Référendum voté au kɔni tɔ tɛ bɛrɛ bilen ka se ka jamanadenw ka olu kunnafoniya constitution kura in kan o de kɛn bɛ ministre de l'entrepreneuriat ale ni formation professionnelle u ka taama kun ye karidenw ko mais kalo tile 28 Bajangara marabolo kɔnɔna na wa sele a y'i dantigɛ. Ne nakun yan bi sɔgɔmada in na o de ye constitution kura min bɛ sen kan k'o kɔnɔnakow ka se ka o ɲɛfɔ aw ye jama bɛɛ lajɛlen k'a faamu ani aw fana n'aw sera aw seyɔrɔ la aw ka se k'a ɲɛfɔ maaw tɔw fana k'a faamu i n'a fɔ gouvernement y'a laɲini a ka kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogo min na. Minisiri ka dantigɛliw kɔfɛ kuma dira maaw ma maa minnu kɔni n'u ka baara bɛnnen don ka sɛrɛsun kura in k'o ɲɛfɔ jama ye. Amadu Luge ale ye sifilaka ye Bajangara ale bɔra k'u lamɛn a ka faamuyata a b'o fɔ an ye. N'i y'a lajɛ a fɛn caman falenna kɔnɔ n'o ye an ka kan langue nationale ninnu ye n'o ye président ka mandat ye ni président ye wale kɛ mun ma bɛn a bɛ se k'a destituer laïcité kuma o la sa bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko lakanabaliya kɛn bɛ sababu ye Bajangara marabolo kɔnɔna na taa ni ka segin o gɛlɛyaw bɛ yen a na se ka kɛ olu yɔrɔw la Hamasi ale ye maire ka dankan ye Bankasi. Yani voter ka daminɛ référendum yani a ka se moi je pense que il faut que u ka sécurité de bila sen kan dans toutes les communes ou dans tous les villages n'o tɛ a kɛli kɔni ma nɔgɔn. Kɛnɛ in kɔnɔna na musolaka caman de nan bɛ lamɛnni kɛ walasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ constitution kura in kan. Umu Teli ale ye muso jɛkulu ɲɛmaa ye Bajangara a b'a hakilinaw d'an ma. Ne ye faamuyali sɔrɔ a la donc an bɛ fɛ musow ka jɔyɔrɔba sɔrɔ a la walisa cɛsiri ka kɛ parce que ni muso caman donna bi constitution faleli la n b'a dɔn ni muso caman donna na fɛn caman bɛ ɲɛ. A ko in kɔni taara ban ɲininkaliw ale ni jaabi diw ye faamuyako ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nka bɛɛ lajɛlen kɔni sinsinna fɛn min kan o bɛ tali kɛ lakanako fan fɛ walasa référendum a bɛna se ka kɛ cogo min na Bajangara marabolo kɔnɔna na. Tijani Wederawogo VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara.